parce que an bɛ taabolo min kan n'an tora ta walayi Mali ko an bɛ to a la. Ayiwa. To a la an bɛ bɔ an bɛ labɛn kɛ an bɛ labɛn na an bɛ ka ɲɔgɔn kunnafoniya mɔgɔ sɔnna ma k'a fɔ Mali kura in kan ka jɔ tiɲɛ de kan Mali kura in tɛ discours ye bilen Mali kura in tɛ ka n'i jɔ ka kuma dumanw fɔ Mali kura in cogo jumɛn Maliɲɛnw bɛ lafiya dumuni ko la cogo jumɛn an ka élection bɛ kɛ ka ɲa tiɲɛ kan an mago bɛ date la ani mɔgɔ minnu ye M5 mɔgɔw faga a ko enquête bɛna kɛ enquête ko tɛ enquête in ye nkalon de ye o tun ye de walasa ka ko la munumunu k'a lamɛn fo ka taa san 2 san 3 ka kuma bɛ ban an bɛ bɔ de date ka fɔ an ye minnu ta marifa jugu dɔɔnin don minnu ye mɔgɔ faga o dɔɔnin don u ka minɛ don jumɛn u bɛ minɛ o de ka fɔ an ye don jumɛn an ka sɔrɔsiw ka wari min dun na o wari bɛ bɔ don jumɛn an b'u mɔgɔw dɔn bɛɛ b'u dɔn Bamakɔ yan livre bɔra général Yamusa Kamara yɛrɛ livre bɔ mɔgɔ dɔw kan yan nɔ olu tɔgɔ fɔra donc bɛɛ dɔnnen don Mali kunna min ye kini kɔ dɔnnen don u ka minɛ don min na ba bɛ kɛ ko minnu kɛra an b'a kalama donc Choguel k'i jɔ a jɔyɔrɔ la n'a tɛ se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka bɔ a la mɔgɔ ka ta min bɛ se ka baara kɛ. Clément an b'i fo. Merci beaucoup. Merci bien. Professeur Clément Dambélé ale ka lasulu tun bɛ tali kɛ na Isaka Waka nɛgɛjuru sira fɛ an dalen la a ye a ka fɔta kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen faamuya Amadu Isa Kafa Sidibe ale kɔni ye kumaso la sɔrɔ hali ni o y'a sɔrɔla a mɛnna ɲɛna surɔ sabula ka da kan surɔ su kɔrɔbayalen dɔɔni fɛn min kɔni ye CNT maaw ye olu ye gouvernement ma ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale ka fɛɛrɛ bolodalen ni o bɛ plan d'action ko fɔ u kɔni ye o voté o la a ko kɛra cogo di kunu CNT kɔnɔna la Isa Kafa Sidibe ale yɛrɛ tun bɛ yen nɔ a bɛna ka na ɲɛfɔli kan ye. Kaba in sɔgɔma. Fada Tumeta bɛ foliba di ma ka foliba di Amadou El Konare lieutenant ou bien colonel. An bɛ foli di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka foli di CNT mɔgɔw ma ka sɔrɔ kɛ mɔgɔ caman mɔgɔ 45 olu ko ka foli fɛ yen mɔgɔ 37 k'u ka foli fɔ Amadou ye nka jajɛba ko k'a fɔ Amadou ye ko n'a y'i minɛ ci ye juru ye ko n'a y'i minɛ ci la se ka ɲɛ a tulo b'i la fulaw sirannen don jajɛba ko k'a f'i ye ko n'a y'i minɛ k'a b'i kɔ dɛ k'a ka kara b'i kɔ ko n t'a jaabi a k'an bɛ taa ɲɔnɔ n'a sera ɲɔnɔ a kɔni ko k'a f'i ye ko ci ye juru ye k'a ka kara b'i kɔ o t'a ko la basi ye o kɔrɔ k'i cogo dɔn fulaw la dɛ Kaba o b'an to o CNT kelen kɔnɔna la kunu e tun bɛ yen nɔ bakurubaya la an bɛ se ka fɛn jumɛn de retenir CNT maaw ni Choguel ka ɲɔgɔn ye kan. Ayiwa Amadou y'a fɔ mɔgɔ 100 mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna olu y'u bolo kɔrɔ tan k'a fɔ ko u sɔnna Choguel ka plan d'action gouvernemental ma mɔgɔ 2 olu ko olu ma sɔn mun mɛ mɔgɔ 9 ɲɔgɔnna olu ko ko olu kɔni tɛ ban u tɛ sɔn fɛnɛ ni n'a bɛ fɔ a ma ko abstention n'i y'a ta ka jate heure 11 ɲɔgɔnna de kɛra baara in na a kɛra CICB la ni mɔgɔ b'a wele ko palais de congrès a baara kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ CNT maa caman hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ jalaki bin k'a fɔ ko u tɛ ye ka caya nka maa caman tun bɛ kunu i b'a ye k'a fɔ au delà de CNT mɔgɔw maliyɛn maa caman fana ni à travers CNT mɔgɔ caman ba ye nin suit kɛ ce soit minnu bɛ Facebook kan k'a lajɛ ani k'a baro kɛ minnu b'u ka gɛrɛnw na k'a baro kɛ minnu bɛ sugu kɔnɔnaw la kunu actualité principale tun ye baara min tun bɛ ka kɛ CNT kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kumaw tun bɛ ka k'a kan fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o b'a yira k'a fɔ ko malidenw intéresselen don faso kunkanko la a bɛ o de dankɛnɛmaya i b'a ye k'a fɔ a kumaw kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ CNT mɔgɔw yamaruya tun bɛ olu de bolo ka kuma mɛ i b'a ye k'a fɔ maliden tɔw fana tun bɛ k'u hakilina di sira wɛrɛw fɛ dɔw b'u ta di bɔlɔlɔw fɛ dɔw yɛrɛ ka gɛrɛnw na u tun bɛ k'u hakilinaw di o kɛra sababu ye sincèrement kunu bɛɛ y'i hakilina di ko in kan hali n'i tɛ CNT la donc a nafa bonyana i b'a ye k'a fɔ kuma kunfɔlɔ i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min yan nɔ i b'a na kunu an kun ye kuma dɔw dantigɛ k'a fɔ k'a mana kɛ cogo o cogo ko kuma bɛ sɔn ka boli olu kan o dɔ tun ye an kun y'a fɔ k'a fɔ n ko min ye accord mise en œuvre ye n k'a mana kɛ cogo o cogo kuma fanba dɔ bɛ sɔn ka boli o kan an kun y'a fɔ fɛnɛ ni ko a ye baara min yɛrɛ fɔ o nafolo ko bɛ kɛ cogo di an kɔni a bɛ kuma olu kan an y'a ye k'a fɔ a majɛba ma kɛ an ka kumaw la i b'a ye k'a fɔ kuma fanbaw hali n'o y'a sɔrɔ CNT maa caman danganiyana k'a fɔ ko tiɲɛna ko Choguel ye baara min proposé ko baara ɲuman don faamuya bɛ a kɔnɔ mais mɔgɔw y'u yɛrɛ ɲininka baara in cɛ ka ɲi nka a lawaleyali bɛna kɛ cogo di a nafolo kasabi ko bɛna kɛ cogo di i b'a ye k'a fɔ CNT mɔgɔ caman ka ɲininkaliw bonyana o kan o jɔrɔ tun bɛ CNT mɔgɔ caman na ka ɲininkali kɛ
i ye nin baaraba in fɔ i ye ninnu bɛɛ fɔ mais a nafolo kasa bi ko bɛ kɛ cogo di i ye wari min fɔ a wari bɛ bɔ min Choguel hakili la a ye ɲɛfɔli kɛ olu kan hali n'o y'a sɔrɔ a ka ɲɛfɔli ninnu bɛɛ kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu ma satisfait a ka jaabiw la dɔw fana bɛ yen satisfaction sɔrɔla jaabi minnu na jaabi dɔw fana bɛ yen a y'u fɔ nka a ma taa a tigiw jimi siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ o de la hali pagi in yɛrɛ mise en œuvre ko la i b'a ye k'a fɔ siga donna kosɛbɛ mɔgɔ caman dusukun na o dɔ ye honorable D ye o min y'a fɔ yɛrɛ ko nafolo kasabi min yɛrɛ fɔra k'a dantigɛ ka jigin k'a fɔ ko a tɛ bi k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a tilali min kɛra a sigini a panparaw ni ɲɔgɔn cɛ a panpara naani ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko ko 100 bɛ don panpara fɔlɔ la 200 bɛ don panpara filanan la 300 bɛ don panpara ko wari min fɔra ko o tɛ bɛn nafolo kasabiba min fɔra ma donc o kɛra ɲɔgɔn sama-samali ye dɔɔni n'i nana yɔrɔ an kun ye école maître ta fɔ k'a fɔ k'o bɛ dan ye kosɛbɛ i n'a fɔ an kun y'a prévoir cogo min an danyina ten ka fara l'école maître ka syndicat jɛkulu ka représentant fila minnu bɛ yen Adama Fɔnba ka fara Fɔfana kan olu ni Choguel ka sama-samali kɛrɛfɛ maa wɛrɛw i n'a fɔ docteur Amadou Maïga ninnu i n'a fɔ Nuhu Sar ninnu i n'a fɔ Abubakar Siriki Fɔnba ninnu olu fana y'u nɛ don école maître ta la kosɛbɛ ka ɲininkali gɛlɛnw kɛ Choguel la l'école maître ta la mais l'école maître ta kɔni na i b'a ye k'a fɔ jaabi minnu dira école maître mɔgɔ minnu y'a jaabi kɛ i b'a ta olu caman ɲɛgɛn k'a fɔ k'u ma satisfait wa l'école maître minnu fana bɛ kɔ kan n'olu tɛ CNT la i b'a ye k'a fɔ jaabiw ma mɔgɔw wasa kosɛbɛ o yɔrɔ o bɛ fɔ k'o bɔgɔla dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw ma wasa jaabi la ka sababu kɛ gɛlɛya ye min ye ni ɲininkali kɛra o la makama min dira l'école maître ma a wulila ka bɔ yen wa a ma wuli ka bɔ yen nɔ nka mɔgɔw bɔra salle kɔnɔ kunun ka sɔrɔ o jaabi jɔnjɔn tɛ yen nɔ an y'a fɔ k'a fɔ ko min ye kalata labɛnni ko hukumu a bɛ minɛn jumɛn kɔnɔ a bɛna kɛ cogo di a bɛna kɛ ni organe unique de ya o kɔni jaabi dankɛnɛmayara Choguel ko a décidera k'a fɔ ko a bɛ kɛ ni organe unique de o kɔrɔ ye k'a fɔ ko an bɛ taa n'o ye kalataw fana ni chronogramme bɛɛ tun bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko kalataw wagati bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ a bɛ dɔn kunun yɔrɔ an y'o fɔ yan nɔ a dɔnna a ko Mokhtar Wane tun ye kalata don minnu fɔ ko olu bɔ u nɔ la o b'a yira k'a fɔ an tɛna kuma o kan bi nka an bɛ n'o kɛ don wɛrɛ décryptage ye ka hakililajigin kɛ o don kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ni Mokhtar Wane tun y'u fɔ ka tɛmɛ ko o don ninnu kalata bɛna kɛ olu la donc an bɛ n'o k'a damana babu ye ka mɔgɔw hakili jigin olu la Inch'Allah carte nina yɔrɔ an y'a fɔ k'a fɔ ko kuma fanba fana bɛ sɔn ka boli o kan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min o ko dɔw cogoya la ten tɔ Choguel ye jaabi di o fana kan nka a ye précision dɔ di min nafa ka bon a ko tiɲɛ don carte nina sɛbɛnfura min bɛ yen nɔ ni mɔgɔ ja ni fɛnw bɛ o kan ko mɔgɔ caman ma o sɔrɔ ko nka ko bi walasa i ka se k'i ka sɛbɛnfura dɔw sɔrɔ ko fichier individuel min bɛ yen nɔ ko n'i sera k'i bolo da o kan k'o b'i ka baara caman ɲɛ ko donc mɔgɔw k'u jija ka carte nina photo man ɲi ka o ko to yen k'u ka fichier individuel o ɲini k'o sɔrɔ donc o explication o nafa ka bon baara in na kosɛbɛ parce que n'i bɛ fɛ ka passeport i bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ dilan donc n'u y'o bila mɔgɔw ka disposition la mɔgɔw k'o sɔrɔ o fana nafa ka bon yɔrɔ n ye article 39 fɔ lakanako fana ni lakanako binakun kuma fanba fana ni ɲininkalikɛla caman bɛ yen nɔ u ka ɲininkaliw kɛrɛfɛ u ye lakanako kuma fana ɲininkali kɛ dɔw ye proposition kɛ o fana na a ye ɲɛfɔliw kɛ hali n'o y'a sɔrɔ ɲɛfɔli ninnu lakanako ɲɛfɔli ni ɲɛfɔli wɛrɛ tɛ kelen ye mɔgɔw tɛ don lakanako ɲɛfɔli duguma yɔrɔ la ka sɔrɔ kɛ secret défense ye nka kuma fanba fana bolila o kan mɔgɔ caman y'i yɛrɛ ɲininka fɛn caman na lakanako kan donc n'an ko k'an b'a résumé kuma caman fɔra dɛ nka anw ye résumé min sugandi wagati teliya la ko o di o ye nin ye Fanta Togo Kaba ni débat sugu a tɛ taa sama-samali kɔ an b'a fɛ k'a dɔn sama-samali barika bonyana babu kelen jumɛn de nɔfɛ sama-samali n'i ye sama-samaliw ta ka jate sama-samali barika bonyana article 39 nɔfɛ an ka tiɲɛ fɔ école karamɔgɔw ka makama an ka tiɲɛ fɔ kunun an danyina o niveau la kosɛbɛ a danyina o niveau la ka sababu kɛ ka fara l'école maître ka représentant fila minnu bɛ yen n y'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ CNT membre wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko in a man ka to l'école maître ko dɔrɔn ma intervenant pratiquement n'i ye intervenant ta 100 sara la i b'a ye k'a fɔ
bi wolonfila ɲɔgɔn olu ka kumaw kɔnɔ u ye kungurunin fɔ lɔkɔlimɛtiriw ka ko in kan. Ok. Donc o samasamali bonyana hali n'o y'a sɔrɔ ale min samasamali bonyana kosɛbɛ mɔgɔw y'u kɔ don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma tranché. Bon n'o y'a sɔrɔ Choguel kɔni bolo a tranchera lɔkɔlimɛtiriw bolo a ma tranché lɔkɔlimɛtiriw bɛ occasion wɛrɛ ɲini wa u b'a kuma la k'a fɔ ko u na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛw kan kuma in bɛ fɔ min na ka sɔrɔ kɛ Adama Fɔnba yɛrɛ ka babu laban na a y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni caman tɛ premier ministre bolo article 39 ko kan k'ale b'a ɲini premier ministre fɛ ko mɔgɔ minnu ye kunnafoni d'a ma k'u y'a lafili kunnafoni na ko il faut k'u ka ɲɔgɔn u ka kunnafoni d'a ma premier ministre fana ko min don k'a ka taa ministre de l'éducation ani ministre de la fonction publique fɛ yen nɔ ko kunnafoni minnu t'ale bolo k'a ka t'o di donc u y'a bila o kan u y'u kɔ don ɲɔgɔn na o kan. D'accord Amadou. Ne ka ɲininkali ye bolodali caman kɛra nka nin ko wariw ɲinini ni nin don ka bɔ ni mansuwaziw ni bureau ni commission sigili ka ninnu waleya nin bɛɛ bɛ se ka kɛ kalo tɔ 7 in kɔnɔ wa. o ɲininkali de kɛra mɔgɔ caman fɛ mɔgɔ caman y'u yɛrɛ ɲininka o la temps min bɛ a bolo a ye nin baara min fɔ est ce que a bɛ se ka kɛ a kɔnɔ a ko k'a tun bɛ a yɛrɛ ko k'ale tun bɛ ka fɛn o fɛn ma kɔnɔ o ye ninnu k'u ka yamaruya di ale ka baara daminɛ a ko saliya kuma tɛmɛna ka ban ko sisan a partir de ko ni nin baara banna k'u bɛ n'u kɛ baara yɛrɛ yɛrɛ de kan donc pour le moment an bɛ a minɛ o ma k'u bɛ n'u kɛ baara yɛrɛ kan kalo 7 tɔ min tora k'o kalo 7 bɛ kɛ baara yɛrɛ yɛrɛ de ye an ye temps min perdu k'a essayer k'o temps rattraper an kan ka hakɛ min kɛ ka effort redoubler à côté o yɛrɛ de y'a ka mot ko ka effort redoubler. D'accord. Ɲininkali wɛrɛ tɛ ok kaba o la fɛn min ye nin baaraw a tɔ bɛ na kɛ cogo di. a tɔ bɛ na kɛ cogo min o ye k'a fɔ yɔrɔ an y'a fɔ u y'u ka yamaruya di k'a fɔ ko a ka baaraw daminɛ sisan baara bɛ na kɛ cogo a bɛ Choguel n'a ka mɔgɔw ka kan de kɔnɔ baara min fɔra nka baara min fɔra sisan CNT mɔgɔw hali n'o y'a sɔrɔ u y'u ka accord di a kan maintenant olu ka rôle ye min ye ni min fɔra sisan il faut pas que an ka bɔ o kɔnɔ kumakan fɛn fɛn fɔra nin kɔnɔ ni sɔn kɛra o ma k'o jate minɛ gouvernement mɔgɔw nɔfɛ ok n'a fɔra k'a fɔ ko lakana ko la nin de kan ka kɛ nin de kan ka kɛ nin point nin point nin point ni o kalo dafara ka sɔrɔ o point ma kɛ CNT mɔgɔw de kan ka ministre de la défense wele k'a ɲininka plan d'action kɔnɔna la a fɔra k'e kan ka nin kɛ k'i kan ka nin sɔrɔsi hakɛ recruter k'olu déployer ka nin kɛ nin cogoya ka nin kɛ nin cogoya a ko bɛ cogo di. mais est ce que CNT mɔgɔw bɛ na suivi kɛ. o de kan ka kɛ wajibi ye sisan o de kan ka kɛ wajibi ye n'a fɔra k'a fɔ ko ministre de l'agriculture a b'a kɔnɔ k'a fɔ ko sɛnɛ ministre kan ka engrais ba tan di nin don ni o ma kɛ o kɛ cogoya la CNT commission min ɲɛsinnen b'o ma walima CNT mɔgɔ wɛrɛ de kan ka o sɛnɛ ministre wele k'a fɔ pagi kɔnɔ la a bɛ k'a fɔ ko nin kan ka kɛ a ko bɛ cogo di comme Choguel yɛrɛ fɔ k'an bɛna taa baara la donc bɛɛ k'i ka baara kɛ ko suite kan ka k'o de bɛɛ k'i ka baara kɛ fasodenw k'u ka baara kɛ olu mana bila baara min na CNT mɔgɔw k'u ka baara kɛ olu bilalen don baara min na gouvernement mɔgɔw k'u ka baara kɛ direction k'u ka baara kɛ an k'a lajɛ n'a kalo 7 ni Choguel y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ on verra. Inshallah, on verra. Kunnafoni mana bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na o na da kanubagaw an bɛɛ b'an sigi k'o de lajɛ sisan comme u y'a fɔ olu dun ka sokɛ kirikɛ o de filɛ nin ye u bolo nin ye Choguel ka sokɛ n'a ka kirikɛ de ye plein ye a n'a ka gouvernement mɔgɔw maintenant u bɛna a so boli cogo di u ka so bɛna bi u bolo wa ni so binna o ma ɲi dɛ. o ma ɲi ala kana so bi o ma ɲi kaba kumakan laban ye halisa ka foliba di CNT mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma n y'a f'i ɲɛna n ko CNT mɔgɔ caman ko k'u bɛ an ka jɛmukan in lajɛ an bɛ u fo honorable Dala Makalu an bɛ a fo honorable Jajeba an bɛ a fo honorable den yɛrɛ fana ni a ko k'a ye jɛmukan in lajɛ bagabaga k'an bɛ to k'a ta yan dɔn an tɛna a tan bilen an bɛ foli di lakanabaga minnu ni olu yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ ye olu bɛ détachement la yen nɔ adjudant chef Isiaka Jara an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn adjudant chef Amadou Sangare a fana bɛ CNT kɔnɔ yen nɔ ani sergent de police Ababa an bɛ o fana fo adjudant Badara Aliou Giro an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ani premier ministre ka lakanabagaw olu fana ko k'olu ye jɛmukan in kanubaga ba ye ko k'olu ka foli kɛ bakuruba ye ko k'a sɔrɔ tɔgɔ fɔ man d'olu ye an bɛ premier ministre ka lakanabaga an b'aw bɛɛ fo. oui kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛ fo kaba k'i yɛrɛ fo i ka ɲinini ani walawalali la. Aja Kadija Bill a bɛ Yirimajɔ an bɛ foli ba d'a ma jɛmukan in kanubaga ba don.
sente mɔgɔw kan ka jɔnjɔn di ma de kaba ɔn kunnafoni lasera cogo min a lasera lase cogo a lase cogo la a nafa ye jamanadenw ka nafa sɔrɔ a la siga fosi tɛ la Amadu kuma kuncɛ kuma an ka se ka bɔ jɛmukan kɔnɔna la bita bɛ bila yan jajɛba b'i kɔ n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kiki cogo dɔn i ni filaw aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔn ka kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na jɛmukan an b'a datugu yan yɔrɔ la kunnafoniya min tun bɛ an bolo ka lase aw ma o bɛ tali kɛ nin na fɛn min kɔni ye an ka maa dɔw ye an bɛ foli lase u ma Umaru Darame Cɔdɔba ka taa se Belikoba ma ninnu ye jɛmukan in kanubagaba ye u sigiyɔrɔ bɛnnen don Falajɛ ma an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di u ma anw yɛrɛ ka réalisateur Seydina Umaru Keyita ale tɔgɔ la ka Kitaka bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na an bɛ Seguba Kane fo ale bɛ Kirina a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen fo anw se kɛra nin kunnafoni nin ye k'a di aw ma anw ka dibila baarakɛbagaw an tɛ sɛgɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo réalisation na Seydina Umaru Keyita ale bɛ yen nɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ o bɛ Fuseni Daw bolo fɛn min kɔni ye Z ye ale bɛ diffusion kɔnɔna la Zi Burama Kone ale bɛ montage la an bɛ kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛ kanɲɛ 9 Adel Samake bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ala ka tile yɛrɛ